so Mali ko Mali kadi u y'a fɔ Jɛnɛba se ko ten dɛ a fɔra a kun ka di e ko an yɛrɛ tɛna taa Jɛnɛba yɛrɛ ɲininka ko bɛ daga minɛ sa ayi Jɛnɛba bɛ fɔli in kɛ waati min donni min kama a tun ka di a dara o don de dɔnkili in de ti kɔrɔ n'o tɛ a dara don min kama Mali kun ka di Allahu Akbar nka n'i y'a da k'a da bi ma a bɛ n pɔ n'i bolo su a la k'a nɛnɛ a bɛ n pɔ Mali bɛ n pɔ a man di dɛ sugaro t'a la kɔgɔ t'a la ka bɔ a la min a man dimi a ma basi yɛrɛ t'a la k'u tɛrɛ Mali bɛ ten de a ko kɛra baara ye kɔrɔbɔrɔ an b'i fo a diyara n ye ka lajɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ radio baarakɛlaw minnu n'olu bɛ cɛsiri fana kɛ ani télé yɛrɛ i k'a dɔn wulikajɔ kɛbaaw ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna k'a yira i k'a dɔn lajɛbaaw ni lamɛnbaaw la k'a fɔ bi ye araba ye san kalo 4 n'a bi k'a dɔn avril kalo kofɔ o araba kuncɛ araba fana don tile 28 o la o tuma an bɛ i k'a dɔn sunkaloba min fana kɔnɔna na an jigi b'a la k'a fɔ bi ka kan ka kɛ a 10 ani i k'a dɔn k'a fɔ wɔɔrɔ ye sakɛ bi ta dafara bi ta dafara a tile na a n'o tɛ tun y'an bila ɲɛ o don dɛ yanni sun ganna i bɛ avance ta bi ta dafara awɔ o tuma sunkalo tile 16 ye jate ye bi ye i k'a dɔn ka bɛn n'an ka jamana i k'a dɔn yamaruyaw dili ye ka don sun kɔnɔna na kɔrɔbɔrɔ an bɛ dugawu kɛ i k'a dɔn sun ni jagaw ni i k'a dɔn minnu n'o bɛ tali kɛ hali bi hinɛ minnu n'olu bɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ k'u bɛɛ lajɛlen k'an ma siniɲɛsigi ye k'a f'i ye k'i bisimila i dan ka se ami ni denmisɛnninw ni bangɔni sigida maa bɛɛ lajɛlen ye baasi foyi tɛ an na ye baasi tɛ denmisɛnw ni Amina baasi tɛ bangɔnikaw la nka sigi de ka gɛlɛ awɔ sigi ka gɛlɛ hali bi k'a sabu kɛ ko caman ye samiya ma don fɔlɔ ayi samiya dɔrɔn i bɛ plaint min na ka caya o ye kɔjiko ye waati o waati mana se anw ni lajaba dɔ don samiya dɔrɔn tɛ ni tilema bɔra funtɛni dibi sosokisɛ kasa an n'o bɛ ɲɔgɔn na ni samiya donna jizo yɔrɔ bɔrɔbɔrɔlen soso ani binw an n'o bɛ ɲɔgɔn na n'o o tɛ i b'a sɔrɔ marakɛbaw olu kɛn bɛ k'a si k'a da an tigɛ an n'olu bɛ ɲɔgɔn na o kumana commune 1 an kɔ b'an bolo sanga ani waati a bila don ma fɔ an ye ala ka ko ɲɛ nɔgɔya amina yarabi Sanogo marhaba i da ka se i bisimila saha Siribe kɔri baasi kɔni t'i la an b'a fɔ sa ala ka manden sigiya ala danko di Sunjata ma n'o tɛ an ye dɔ sigi yan sa nka n'a ma ɲɛ k'a ma bɛnna a n'a ta ani kow ye attaque technique ye dɛ bon attaque indirect Hawa e Batoma ay awari Batoma ko Batoma ko t'a la an bɛ télé maaw de bolo sa n'o tɛ an na bi Batoma kan a tilalen sigilen mɛnna f'a bɛ taa ka segin nka i k'a dɔn a ko ma nɔgɔn sabu a fɛn fila dorokolen ɲɔgɔn na mabɛn fɛrɛw ni k'u sogolo tuma dɔ la girinkajɔ ni ŋaɲaki don janko i k'a dɔn k'a fɔ minɛnko ni fiɲɛni dɔɔni yer'o la i k'a dɔn janjo masa o bɛ baara tɔ gɛlɛya an ka suya kolɛtigiw n'o y'o fɔ ye nk'u ye ŋanaw ye u ka ŋanaya a dogolen tɛ sabu mini min b'u bolo kɔrɔ u bɛ min bɔ a kɔnɔ k'a cari n'i nana ye k'a taabolo lajɛ ala la i b'i bolo da i da la o kumana k'u ka fo ni ala ka jɛ baasi tɛ janjo masa an yɛrɛ sigi kun o ye i k'a dɔn laseli ye bilakunkɛ tɛ magwan ye kunnafoni kɔni b'an bolo ya k'a caman fɔ k'a ɲɔkurun sɔɔri nka tiganikuru de la kumaba ti ban o kelen kelen minnu sugandira a na kɛ kanubaa jama olu garijɛgɛ ye so fila masa min ye bidon jira anw ni olu la an b'o i k'a dɔn masaba in tanu k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn nɛɛma ni kisi bɛ rasulu ye an b'a tanu k'a wale ɲuman dɔn k'a barikada nɛɛma ni kisi ala k'o jidenya kan ale n'a ka so dunkew ni sahaba ni nabi ɲuman kelen kelen bɛɛ ala ka nɛɛma ni kisi jidiw kan an masaw sara t'an bolo foli ni tanu ni barikada ni wale ɲuman dɔn tɛmɛnen kɔ janjo masa an bɛ dugawu kɛ ali bisa ala k'olu bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ o dugawu in na i k'a dɔn k'a fɔ banakɔrɔw ala k'olu ban kura kan'u si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye ko kanubaa jama k'i bisimila kulo ɲɛgɛlɛ jɔnko ɲuman ni ɲɛmada ko ɲuman ala k'o nɔgɔya olu ye ala se ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a mabɛn ni k'a cari bɛɛ k'i to i sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ nɔgɔya la suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw ala k'o nɔgɔya u fana ye o kumana min ye kulo ɲɛgɛlɛ jɔnko ɲuman ni ɲɛmada ko ɲuman ye n'an y'o dugawu don i k'a dɔn lamɛnbaaw ye an b'a fɔ n k'u ka bisimila kunnafoni kɛnɛ kan olu yɛrɛ fo u ka kanuya la sabu u ka kanu a ma ŋɔɲɔŋɔɲɔnen dɔn jeliw ko ten k'a ma furase o kumana an b'u fo k'u barikada i yɛrɛ y'a fɔ cogo min
min ayiwa kanuba jama olu de bɛ kalakɛ anw na k'an sun tigɛ dogo ni dogo ani kɛnɛ kan da la ala kan'o si nimisa k'a bɛɛ ta yɔrɔ ala kan'a si ta yɔrɔ langolonya ka caman bila a nɔw la u y'a ta yɔrɔ min na ala k'a jigi yɔrɔ bɛn fo midiani ma k'a bulu ka midiani ni ala na kɛlɛ ci ne m'a f'i ye ko n'a fɔra i ka misikina saraka bɔ i k'a di anw ma wa n'i y'a di anw ma a minɛna o saraka bɛ taa larusi la directement an bɛ caman taw kalan gafew kɔnɔ nka tɔni 7 taara yan fɛ tɔni 50 nana yan fɛ ayiwa nka anw bɛ kilo 2 ni kilo 3 ni min sɔrɔ kɔrɔmuru an ma wasa don la wa anw bɛ dugawu ba de da wallahi o kɛbaw ye wa n bɛ min f'i ye jɔn da y'i bɛrɛ ye nka n'i y'a yɛrɛ wasara o i b'a sɔrɔ a ka di dɔ ye ka diɲɛ di e ma nka i b'a sɔrɔ a se t'a fana ye wa an ko olu tigiw ma ko ŋaniya wasara a ka haramuya o kumana Janjo fɛn min y'i ka dɔn kunnafoni ye kanuba caman b'an bolo yan ni an ye maaw bisimila a diya ye ka laseli kɛ ka ɲɛsin u ma u bɔ kunnasiri kɔnɔ an tɛ tɛmɛ n'a ye baasi tɛ e k'a minɛ ayiwa kɔrɔmɔrɔw n'i y'a jama minɛ ni barika ye o kuma radio partenaires u ka fo dakuruɲɛ kelen na u ka ca kosɛbɛ jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan o kumana min bɛ tali kɛ lamusa la hakili la ale bɛ a danfaraw sɛbɛkɔrɔ dɔn kosɛbɛ lamusa b'u dɔn dɛ n'u ma bataki a fasiri yɛrɛ kɛ k'a di an tɔw ma n'an y'a fɔ an bɛ firige anw ka retenue man ɲi lamusa ninnu ka retenue ma baara ɲɛnama kɛ fɔlɔ kɔni n'a y'a daminɛ Kerewane a t'a laban fɔ ɲɛwuli a b'a dɔn dɛ nka radio partenaires k'a dɔn ŋaniya o kumana ko b'an bolo k'u bɛɛ lajɛlen fo ka cɛsiri kɔnɔna na kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn n'i y'a jama minɛ ni barika ye ne bɔ ni i k'a dɔn kunnafoni gafe min an k'a ma ko indépendant u ka bi bɔ don bɔ ko 5225 arabadon i k'a dɔn avril kalo tile 28 san 2021 an bɛ bidon bɔli la kɔrɔmɔrɔ ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ comité kura min sigira u ko min ma ko comité d'orientation stratégique n'a bi COS ni ka o kofɔ ko ɲinɛ kɛra i k'a dɔn k'a fɔ kɛ yɛrɛ ye tigilamaw secteur privé ani haut conseil islamique i k'a dɔn o maaw kɔ o k'olu kɛra ɲinɛ maaw ye maa minnu ni Mukutari Wani ɲinɛna olu kɔ pewu k'u bila ɲinɛ minɛ kɔnɔna na fasiri i k'a dɔn k'a fɔ Mamadu Fofana ka fasiri don sɛbɛnnikɛba y'i kanto k'a fɔ ko décret de nomination min ni o kɔni bolonɔ bilala hakilila jiginna ni a kunnafoniya n'a kibaruya bɛɛ lajɛlen dira maa fɛ n'o ye Mukutari Wani ye an ka jamana i k'a dɔn Furancɛ fanga a ministre ɲɛma o kuma k'a kɔni ye i k'a dɔn bataki kɔnɔ kunkanko ni k'a dantigɛ a yɛrɛ fɔ maa minnu n'olu kan ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kulo in kɔnɔ n'o ye comité d'orientation stratégique ye min bɛna ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana a politiki ko fo ka se k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ a cakɛda baw ko minnu ko institution ka bayɛlɛma don nin bɛɛ lajɛlen la ko jamana i k'a dɔn politikimɔgɔw b'u yɛrɛ ye a kɔnɔ maa minnu n'olu ye société civile olu b'u yɛrɛ ye a kɔnɔ kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw b'u yɛrɛ ye a kɔnɔ diinɛmaw b'u yɛrɛ ye a kɔnɔ maa minnu ye i k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ tutigɛbaw ye olu bɛ u yɛrɛ ye a kɔnɔ nka ko nka jaja Mukutari Wani na i k'a dɔn k'a n'a ka jamakulu ko yala nin bɛ faamu cogo di minisiri ɲɛma n'o ye an karamɔgɔ Mukutari Wani ye i k'a dɔn ko conseiller kɔni gɛn bɛ k'a fa tewu kabine fan bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ cɛw la a falen don musow la a falen don i k'a dɔn k'a fɔ maaw la minnu n'olu kɔni jateden bɛ don k'a fɔ olu bɛ jamana in dɔn ne k'a kalasiraw k'olu dɔn nka k'u ye ɲinɛ minɛ ta i k'a dɔn ne ka haut conseil islamique bila a kɔnɔ ka ɲinɛ minɛ ta ne ka secteur privé mɔɔw ɲɛna bila o kɔnɔ parce que i b'a ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ secrétaire général de la présidence fo ka se k'a dɔn k'a fɔ cabinet min bɛ premier ministre yɛrɛ kɔrɔ ani maa minnu n'o ye secrétaire général du gouvernement ninnu si ma se ka nin ye i k'a dɔn ko nin ye filiba dɔ fana ye tuguni min bɛ bila taariku kɔnɔ ko hakilila jiginna min ni o ye conseil national de transition waati min na i k'a dɔn o bɛ sigi k'o kuma sɛbɛkɔrɔ cayara bɛɛ y'a jira k'a fɔ baara in ko majɛngɛba ye a sɔrɔ dɔw ko k'o kuma k'a kɔni kɛra i k'a dɔn sugandi ka kɛ i k'a dɔn jamakulu dɔw fɛ walima a ka kɛ ɲɔgɔn dɔn ni teriya ni i k'a dɔn k'a fɔ kanuɲɔgɔnya ye ni ka olu fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ ka CNT labɛn k'o kɔrɔfɔ o da in na kosɛbɛ i k'a dɔn k'an panna o ko kunna i k'a dɔn ko bataki ni fasiri kɔnɔ kunkanko kibaruya Mali kɔnɔna na n'i y'a sɛbɛnninw ye kɔrɔmɔdɔ k'i bi wasa kosɛbɛ nka n'a fɔra k'a bɛ labɛn k'i b'a ye k'a fɔ majɛngɛba bɛ a la ko Mukutari Wani ko fɔtɔ ye nin ye minisiri ɲɛmaa don min bɛ i k'a dɔn Furancɛ fanga kɔnɔ ko yala nin fili ɲɔgɔn n'a bɛ se ka Mukutari Wani n'a ka jamakulu sɔrɔ cogo di cakɛdabaw walima fara ɲɔgɔn kan kuluba secteur privé haut conseil islamique du Mali k'olu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲinɛ minɛ kɔnɔna na aw dun ko k'aw b'a fɛ ka bayɛlɛma lanati aw ko k'aw b'a fɛ ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ni ka i k'a dɔn jamana a sini ɲɛsigi ka o fɔ parce que i b'a ko article 3 kɔnɔna na i n'a fɔ
fɔ Fasiri y'a lase cogo min na Mahamadu Fofana indépendant k'i k'a dɔn k'a fɔ article 3 kɔnɔ sɛbɛn in kɔnɔ ko a jɛlen don k'a fɔ ko maa 50 bi sugande o maa 50 kɔnɔna na k'a bi bɔ i k'a dɔn k'a fɔ classe politique la o ye maabaw ye i k'a dɔn universitaires n'o ye maa minnu n'olu ye k'a dɔn sanfɛ kalan karamɔgɔw ye société civile secteur privé syndicat minnu n'olu lakodɔnnen don jamana kɔnɔ diinɛ ɲɛmaaw fo ka se k'a dɔn k'a fɔ a n'a ɲɔgɔnna caman k'o kuma ko gafe kɔnɔ kunkanko sɛbɛncogo ye ɲɛ ban pewu nka ko i k'a dɔn k'a fɔ waati min na sugandeli bɛ kɛ jaja i k'a dɔn ko pangera ko caman kunna walima ɲɛ tugura ko caman na yala a kɛra dɔnbaa ko ye wa yala a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ maa ko ye wa ne ka ɲinɛ jamana ko kɔ wa ko yala i bɛ se ka jamana in kunkan kibaruya fɔ cogo di ni ka ɲinɛ i k'a dɔn kɛ yɛrɛ ye tigilamaw kɔ n'o ye secteur privé a ka gɛlɛn dɛ an bɛɛ b'o la yan anw yɛrɛ ye kɛnyɛrɛyew ye i hakili tora don kibaru baarakɛlaw la fɔlɔ wa o kelen tar'o la sabu a caman n y'a ye u ye an karamɔgɔ Usman Daw Midi Info u ye u ta o la n'o tɛ a caman bɛ kɛ ɲina a bɛ kɛ anw fana ko nka tɛmɛ tɛ se ka kɛ anw na o de don ayi hali CNT ko la n ka kuma cayara a kuma da in na dɛ ko jɔyɔrɔ min tɔnɔma dara anw ye ko o minɛn ma fa ko 4 3 darɔ 2 ko o minɛn ma fa foyi tɛ sigi sen kan yan ni wɔyɔ ma y'a la a tɛ ta yan ni wɔyɔ ma ye jɛkulu tɛ sigi ni wɔyɔ ma ye tɔn tɛ sigi ni wɔyɔ ma ye hali an tɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na n'an ma wɔyɔ ma kɛ nin ye ko ye o kuma k'an bɛ waati min na i ko sisan ko nin ko in i k'a dɔn k'a fɔ secteur privé ka maaw dɔw ye bataki sɛbɛ ne ka hakililajigin kɛ ka ɲɛsin k'a dɔn Mukutari Wani ma ko min bɛ tali kɛ ɲinɛ kɛra u kɔ pangera u kunna walima i k'a dɔn k'a fɔ lawulinkama don wa nka ko min n'o bɛ tali kɛ maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye jɔnni bɛ yen k'o tɛ ninnu jɔyɔrɔ dɔn jamana kunkanko la Haut Conseil Islamique du Mali ko jɔnni bɛ yen n'olu tɛ i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka kunkanko kibaruya dɔn yala jɔnni bɛ se ka basigi ni bayɛlɛma la nati jamana in kɔnɔ ni ka pan i k'a dɔn k'a fɔ nin maa ko fɔlen ninnu na o de y'a to ko association musulmane du Mali i k'a dɔn olu ka kɔrɔfɔlasela dɔ n'o ye Mohamed Kibiri ye k'ale ye k'a dɔn k'a fɔ laseli kɛ k'a fɔ k'olu ye jateminɛ kɛ k'a fɔ pangera i k'a dɔn k'a fɔ maaw kunna walima pangera jɛkulu kunna ɲinɛ kɛra jɛkulu kɔ walima lawulinkama don k'o dɔw ye i k'a dɔn Haut Conseil Islamique du Mali o dɔw ye n k'i ɲininka i k'a dɔn k'a fɔ secteur privé u ye k'an bɛ dɔnni min na i ko bi min dun jɛlen don an karamɔgɔ Kɔrɔmoribo k'o de ye k'a fɔ jamana in kunkanko kibaruya bɛ se ka kɛ cogo di ni ka ɲinɛ ninnu kofɔlen ninnu kɔ nka ko min yɛrɛ y'a dabali banyɔrɔ ye min bɛ tali kɛ premier ministre la a k'a dɔn k'a fɔ a nakɔrɔla o de falen don maa caman la premier ministre yɛrɛ ka cabinet o bɛ ɲini ka dugu kelen bɔ Asimu ka cabinet bila min Asimu Goyita ka cabinet fara o kan i ka Bandaw ka cabinet fara o kan i ka sɔrɔ ka Maliki Jaw ka cabinet fara o kan cabinet ninnu ont-elles échappé par à la vigilance du cabinet du Premier ministre, du secrétaire général du gouvernement, de celui de la présidence de la République. Attendons voir la suite. Premier ministre Kélé, parce qu'on a débattu là, où il y a un débatteur nomina. Il y a un cabinet fait, il y a un bébé, il y a un job pour qu'il y ait un pour qu'on a d'offre. Ou donner un conseil, un comité d'orientation stratégique. On l'ouvre pour qu'on ait un lassoro. Quand on a corrofondé la séquelle. Ah, on doit faire un martabaï. Il y a un balata et tout sur tout. Il va bourrifier. Martina. Morfona, à Kokango de Manzi, comme Makonike, ni fili do fili jugu do ni lawulingama do lawulingama ko mata do min bɛ a kɔ nka ko a kɔni mana kɛ cogo cogo kɔrɔfɔ fɔ n bɛ fɔ cogo min na kɔrɔmɔrɔ ko ni secteur privé ni Haut Conseil Islamique sebura walima ni comité d'orientation stratégique la min ɲɛsinnen do kalata n'a fɔ politique yɛrɛ kunkan kibara u tɛ ɲɛtaa kun ye sa an'an ka jamana cakɛda baw olu kunkan kibara n'a fɔra ko ninnu sen tɛ o la yala o kɔrɔfɔ bɛ fɔ o tɛ majɛngɛ ti kɛ a la wa majigɛ kɔni b'a la o maa b'a dɔn dabɔ n kama don wa a ma fɛ ye ko ninnu caman sinji sira balima sira lemana sira Mukutari Wani teri sira Mukutari Wani yɛrɛ kuma caya t'i nɔfɛ sa dɛ Mukutari kelen don wa furancɛ fanga in yɛrɛ de wɔyɔ kuma caya Mukutari Wani kuma cayara k'a sabu kɛ mun ye dɛ sunsuro taara sunsuro nana o de ye kuma caya sabu bayɛlɛma foyi ma kɛ ɲɛma sɔrɔ foyi la hali jamana jɔsenkurasigi kuma min kun fɔra o tile sini yɛrɛ ma bɔ fɔlɔ janko an k'o tile manamanatɔ ye tile jumɛn
k'a fɔ ko jamana ko jɔsenkura bɛ di jamana ma ka ninkura fiyɛ a la a foroba cakɛdaw ni kalata ko taabolo bɛɛ lajɛlen na a fɔra ko n'u yɛrɛ ko jigiya bɛna kɛ u ye n'o yɛrɛ daminɛ kɛra ni y'a faamuya ma don n'a ye walima n donna n t'a dɔn n donna maa min dɔgɔla walima n donna n bɛ se kuma na walima n donna n ka kuma ka ca walima n donna n jɔyɔrɔ kun tɛ n bolo walima n donna n donkun yɛrɛ dɔn walima n donna dɔɔnin bɛ sɔrɔ a la walima n donna réunion mana kɛ cogo cogo na premier ministre ye ɲɛna o do kɛ wajibi wa ɲɔ ka manja bɛ yɛlɛ a kala fɛ an bɛ taa n biri olu sumana wa ninnu de kan ka se ka tiɲɛ fɔ premier ministre ye e bɛ tiɲɛ fɔ ni dalu jumɛn ye a ma fɔ e ko e bolo bɛ maa min ka minɛn da la ko kuma la tiɲɛ fɔ man di Ala k'a nɔgɔya e bolo bɛ maa min ka minɛn da la o ka kuma la tiɲɛ fɔ man di wa e ɲɛ b'a la tilefɛto o bɛ dun totigi ɲɛkun de fɛ nka sufɛto o bɛ dun totigi kumakan de fɛ kumakan Mali ka ɲi i bɛ fɛn ye Mali la diɲɛ fara lahara kan i t'a ye jamana si la ka bɔ yan fɔ kiyama i t'a ɲɔgɔnna ye awɔ Mali ka di kojugu c'est bon an ka taa fɛ Ala ka nɔgɔya nka a tɛ fɔ an si kɔ ne bana tɛ fɔ an si kɔ olu ka bi bɔ ye nin ni Ala ka jɛ ne bana ni y'ale bila k'a dɔn n bɛ Delta News ta Wamseru Asama a bɔra k'i jɔ bi tuguni a ko Mali ko laseli o dɔ kɛra ani gafe dɔ bɔra olu kɛra yegrew ye u ye sanga sɔrɔ kosɛbɛ ko a kan ka fɔ Wamseru Asama a ko k'i b'a ye k'a fɔ ko dɔgɔkun dɔw tɛmɛna ko a basana kosɛbɛ k'a dɔn a basani o tun tɛ anw ka jamana ye yan o kɔni basana Cadi jamana la k'a sababu kɛ ka jamana ɲɛma a binna kɛlɛda la Maréchal du Tchad ale tora i k'a dɔn k'a fɔ jamana kumabɔ kɛlɛ la ayiwa ko o ko kɔni ko o kun mankutu bɛ ka diɲɛ lamini kosɛbɛ i k'a dɔn ko bɛ tara ka ɲɛsin o ko ninnu ma ko nka ko waati kelen i k'a dɔn k'a fɔ ko o y'a sɔrɔ i k'a dɔn dakun b'an bɛɛ da la nka bɛɛ kun ɲɛkinen don ka kɛ i k'a dɔn Cadi kan an tilal'o kow la waati min an y'an ɲɛ minnu ka sin an yɛrɛ ka jamana kobaw ma ko minnu ni olu k'a dɔn k'a fɔ o kɛra Cadi a dɔ la ko i k'a dɔn ko a kɛra sababu ye anw ka kɔlɔsili ni jateminɛ caman kɛ an ka jamana yɛrɛ fana na yan k'a fɔ ko min ye anw ka jamana ye ko an bɛ i n'a fɔ bagan banabaatɔw a bɛ fɔ bana min ma ko pɛsti i k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ i n'a fɔ o cogoya bi de fɛn min ye i k'a dɔn malasala dɔ bɛ yen n'o ye ko Fabilis o malasalikɛla Faransi jamana tɔgɔ la ko Jean de La Fontaine ale i k'a dɔn i da don o kuma ninnu taabolo dɔw la o fana tɛmɛnen kɔ Wamseru Asama a ka fɔ la a ko an ka kɔlɔsili kɛ ka jateminɛw kɛ ko Maréchal du Tchad ale ka saya i k'a dɔn k'o kɛra mankutuba ye a ye labanna kunnafoni cɛri sira ninnu bɛɛ lajɛlen o bɛɛ mankutu kɛra ye anw yɛrɛ ka kunnafoni sira kɔrɔw olu fana mankutu bɛɛ lajɛlen kɛra ye o bɛ senna tuma min na o y'a sɔrɔ gafe dɔ fana bɔlen o fana mankutu bɛ ŋunuŋunu na duguma o gafe o ye Général Yamusa Kamara ka gafe ye i k'a dɔn k'a fɔ ko siganama walama ale yɛrɛ fana ka tiɲɛ ko o kuma ye nin ye fɛn min ye i k'a dɔn ko ninnu ye ko min ye fasiri kɛbaa ye a ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ ka bin ko sabu a kumana jabaranin na ka bɛn ni kalo tile 18 ye avril kalo tile 18 jabaranin min bɛ yen n'o ye Africa Blue ye o kumana a taara a ye ɲɛfɔli caman kɛ o ɲɛfɔliw taara k'u cari i k'a dɔn labanna kunnafoni cari sira kan o dugusɛjɛ bɛɛ avril kalo tile 19 k'a kɛ fa bɛɛ lajɛlen mankutu bɛ fa bɛɛ fɛ o kumana min ye i k'a dɔn an b'o la tuma min Cour suprême fana bɔra k'i jɔ ten fari ale fana ni communiqué dɔ bɔra communiqué min ni o fana kɛra yegere ye kosɛbɛ o communiqué o bɛ tali kɛ maaw ka minnu tun nɔ minɛna k'a fɔ ko fanga d'Afrique ko tun b'u kɔnɔ ko bɛn ni bɛnbɛnbɛn k'u y'o kɛ ka ɲɛsin furancɛ fanga o taabolow ma o kumana Janjo Masa ko communiqué bɔra ka ɲɛsin olu fana kunkanko kibaruya ma ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ kɛra kalo tile 18 ani tile 19 kɔnɔna la ayiwa k'an bɛɛ i k'a dɔn hakililakunu kɛ maliden minnu bɛ yen n'olu si yɛrɛ ma i k'a dɔn san 30 o sɔrɔ jango k'o sago fɔlɔ o kumana k'u kan k'a dɔn ko 26 mars min kɛra 91 san 91 ko kun bɛ a la koyi wa k'a kan ka laɲɛnamaya ni k'a ɲɛnajɛ kɛ san o san ko sabu an filɛ nin ye nin kumaba kundan minnu na ani k'a dɔn Gwangari kan fɔ ni Burugosi kan fɔ k'a bɛɛ bɔra 91 de la ko maliden si kun tɛ se k'i kun kɔrɔta ni kuma ye bɛɛ da kun bɛ bara kɔnɔ ka kɔn nin waati fɔlen ɲɛ nin san kofɔlen ɲɛ o bara kɔnɔ i k'a dɔn kuma ko o kun tɛ taa yɔrɔ jan kanabila kun t'an ye jango k'a fɔ k'an bɛ wuli ka muruti an ka hakɛw an'an ka i k'a dɔn kuma laseli olu nɔfɛ k'o kuma kun t'a la k'o de kama dɔrɔn
dɔrɔn kama i k'a dɔn 26 mars k'a kan ka laɲɛnamaya 91 kan ka don ba la sabu k'o de nana ni nin kanabila ni yɛrɛmasɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye an bolo n'i y'a ye an b'an disi gosi bi k'an ka hakɛ ani k'a dɔn ko kuma dagalen don an bɛɛ lajɛlen k'o kan ka kanabila k'a bɔra nin sababu de la n'o ye 26 mars 91 k'o kan ka laɲɛnamaya o kan ka seli koyi Wamseru Asama ka fɔ la i k'a dɔn ko kanabila ko min bɛ an da i k'a dɔn laseli kanabila ani i k'a dɔn maaya yɛrɛ i k'a dɔn hakɛ olu kanabila a dɔ la ko i k'a dɔn ko o ko minnu filɛ nin ye senna i b'a ye k'a fɔ ko a bɛɛ bɛ tali kɛ fɛn min na ŋaniya minnu bɛ siri i k'a dɔn kiri nasiraw la ani fanga i k'a dɔn marabaw fɛ ŋaniya minnu bɛ siri i k'a dɔn ko o caman bɛ yen sa i b'a ye k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔw bɛ bɔ olu de la ŋaniya filɛli kɛ filɛla na Wamseru Asama ka fɔ la ko nin fɛn fila ko nin man ka tɛmɛ maa ɲinama kosɛbɛ ko nin bɛɛ gulonnen don ɲɔgɔn na k'a sabu kɛ nin bɛɛ ye maaw ye i k'a dɔn lajaba taara ka minnu sɛgɛrɛ ayiwa ko bɛɛ lajɛlen ka kunnafoniw de bɔlen k'a bin nin ye général kɔni bɔra ka dɔ fɔ n'o ye Yamusa Kamara ye ale bɔra ka i k'a dɔn mara kɛcogo o taabolo juguya ko fɔ hakaja min i k'a dɔn fanga a ta ko sabanan ye ko 3e république a dɔ la ko min ye kiri ko n'u ko taabolo ye ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn ko filanan ye o bɛ kiri ko fɔ kiri ale fana bɔra k'i jɔ ten fare k'a sabu kɛ mun ye ko maa dɔw kun nɔminɛna ko olu bɛ fɛ ka fanga dafiri k'u fɛ ka jamana bila bisibasa kɔnɔ ko bɛn ni bɛnbɛn k'o bɛ ka ɲɛsin marakɛbaw ma ko olu fana ka kow taabolo ko kiri bɔra k'i jɔ ten fare ko i b'a sɔrɔ kiri bɛ fɛ k'a kana guloki ɲuman don a kana sa ko sabu ko a kun ko kɛra ɲugutɔ fɛ maa dɔw bolo a na kɛ u b'u fɛ k'u kana guloki kuraya ni danaya o bɛ se ka sɔrɔ cogo min u ni jamanadenw cɛ k'o kɔni ka fisa u ma dɛ k'a dɔn jakuma ka ɲinɛminɛ o tɔnɔ b'a yɛrɛ de kan o ka fisa u yɛrɛ de ma ye tanuni fɔlɔ a dɔ la o ka di ni fun de kosɛbɛ siga t'a la o kumana i b'a ye k'a fɔ ko envière min bɛ yen n'o de ye k'a fɔ ko jamana bɛna dafiri maa dɔw fɛ ko bɛnbɛnbɛn ni bɛnbɛn k'u y'o kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn furancɛ fanga ma ani furancɛ fanga a marabolo ma n'o ye gouvernement ye i b'a ye k'a fɔ ko nin ko minnu filɛ nin ye ayiwa k'o kiri fana bɔra ka bin ten panparan o fana bisi basa n'o ko balan kun cayara ko nka ko ni maa ninnu k'u nana kanabila a tun fɔra ko minnu nɔ don k'u kanabilala k'a sabu kɛ dalu kelen tɛ yen nɔ min b'a to u bɛ nɔ minɛ jango k'a fɔ k'u bɛ minɛ ni k'u don bɛrɛ la ayiwa k'o fana k'i bɔ yen ko kiri tigilamaw olu ye i k'a dɔn a kow ta k'u lajɛ k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ i b'a ye k'a fɔ a caman bɛ yen ko u y'a jira k'a fɔ k'olu caman dɔn ko de bɛ i k'a dɔn ɲangili sariya olu taabolo la ko spécialiste de droit pénal la o kumana janjo masa Wamseru Asama ka fɔ la a ko n'i y'a ta bakurunba la i b'a ye k'a fɔ ko nin fɛn minnu kɛlen filɛ nin ye a dɔ la ko maa dɔw kɛra la maa bɔnɛnenw ye ani k'a dɔn ko taabolo ne o man ɲi i k'a dɔn a maa bɔnɛnen de bɛ caya ko nka fɛn min ye i k'a dɔn Yamusa ka nin fasiri kɛba nin gafe in bɔ kuma i k'a dɔn ka gafe kɔni bɔ kuma ko maa tɛ se k'a fɔ ko o man ɲa nka ale tun kan ka kɔn ka kɔn ko ma ka kɔn bidon fana ɲɛ k'a sabu kɛ ale tun kan ka a jɔyɔrɔ i k'a dɔn o sɛmɛntiya k'a ka kow taabolo k'o walawala ka kɔn bidon in ɲɛ ko sabu ale tun b'a la waati min na hali n'a y'a sɔrɔ majɛngɛw ani fiɲɛ dɔw tun bɛ yen nɔ i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ a fɔra cogo minnu na ŋaniya sirita tun ye jumɛnw ye ale tun kan ka wala sɛmɛ waati n'a tun ye wala sɛmɛ k'a ka fasiri kɛ i sigi yɔrɔ in na kunun n ye ɲininkali kelen de kɛ général la foroba baro la barika Ala ye Wamseru kun tɛ yan dɛ n ko cɛ ka kalimu ka di kunkolo bɛ baara kɛ a ko n'a kun sera k'o kɛ o waati la Ala la ko i k'a dɔn ko sɔn tun bɛ kɛ a ye wa a ka gafe in ko tɔ tun bɛ kolo don wa danaya tun bɛ sabati i k'a dɔn k'a fɔ ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko min ye i k'a dɔn fara a marabaw ye i k'a dɔn olu ka taabolo n'o man ɲi i b'a la tuma min n'i sina k'a fɔ a dɔ la k'ale tɔgɔ kunna fasiri k'a dɔn gafebaw kɔnɔ a kunna bila cɛbaw cɛla cɛba minnu ni taari kun b'o o fasiri anw ka jamana tɔgɔ la wa gafe in yɛrɛ fana kunna kɛ i k'a dɔn kolankun na yegere ye ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn o ko taabolo ye a dɔ la ko min ye i k'a dɔn ko maa minnu bɛ yen n'olu ye i k'a dɔn maa bɔnɛnenw ye olu furumusow n'o ye ko veuve an'u teriw i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ i k'a dɔn kunnafoni jaabi o min nɔfɛ ka ɲɛsin u denw ma an'u balimaw ma banfula bilemantigiw i k'a dɔn k'a fɔ ko minnu filɛ nin ye ko n'o bɛɛ lajɛlen kun jɛra ka bɔ o waati wa k'o bɛɛ kun mana walawala gɛlɛya kun tɛ y'a la koyi ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa i b'a ye k'a fɔ ko général i k'a dɔn gafe
gafe in k'a nacogo ɲana gafe in kan ka kalan fana wa gafe in bɔkun yɛrɛ fana bɛɛ ko nka ko malidenw k'an bɛ yɔrɔ min ko bi ko marakɛbaw ani k'a dɔn k'a fɔ mara yɛrɛ taabolo ko n'i ko i b'o fiɲɛ fɔ a fɔ k'i to a waati la aw k'an b'o o fana fɛ kosɛbɛ ayiwa ko mara a taabolo ni marakɛbaw yɛrɛ ka lahalaw a dɔ la ko k'a dɔn ko fɛn caman bɛ yen ka a dɔ la ko maaw b'o da senkɔrɔ ni k'o foroki ko fasiri kɛbaa n'o ye gafe bɔbaa ye a dɔ la ko ni tun ye i k'a dɔn fura duman de ye a ka i k'a dɔn misimisi la wa ko sabu ko tuma dɔ la n'i y'i kɔnɔta fɔ k'a bɔ i kɔnɔ n'i sera k'i yɛrɛ lafiya n'o ye k'a b'i ka misimisi fana basi o kumana ko nin na kɛ fura ye a ka misimisi fana na ayiwa ko min ye i k'a dɔn kunnafoniw o carinni ye nin gafe in kɔnɔna la ayiwa ko jenerali ko a dɔ la ko a bɛ i n'a fɔ ale ye mugu ci su la kaban koyi maa salen ye mugu ci o la tun ci kun b'o la wa k'a bɛ i n'a fɔ jenerali ye mugu ci su la ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ninnu taabolo ye ko waati min na ale yɛrɛ tun bɛ fanga na k'a dɔn k'a kun kan ka nin baaraw kɛ o tun bɛ kunnawoloba d'a ma ka bɛn ni bidon in ye o fana k'i bɔ yen ayiwa ko maliden caman bɛ yen ko nin marakɔrɔ in wa e ko an yɛrɛ ma ɲinɛ olu ka taabolo kɔ kaban wa marakɔrɔ yɛrɛ ka ko datugulen don yen fɔlɔ ko malidenw kɛn bɛ k'u ɲɛmunu ka sini ma sini nata de lajɛ ani kalata ko min n'o sini tile bɛ o sini tile bɔlen don fana fɛ ko maliden fanba ɲɛsinnen don o de ma bi ka ɲinɛ marakɛbaa kɔrɔ ninnu yɛrɛ ka taabolo kɔ barika ala ye koyi wamisɛnninw asama y'ale ka dɔ bila sɛbɛn an y'a bɔ delta news kɔnɔ jajo masaw ka bidon bɔli don kɔrɔmɔrɔ an bɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɔ wa c'est ça rancune awɔ ça rancune sɔnikɔrɔ ko foyi t'a maa si kana di sɔnikɔrɔ kɔnte hakili a da sera ko dɔ ma kunu an kɔrɔ an ye wamisiri an k'a fɔ an ye général Yamusa Kamara k'a ta furuba baro la o rédivision yɛrɛ ye bi 14 heures ye ni ɲininkali ninnu n'a ɲɔgɔnnaw an y'o kɛ a la waati sɛwɛrɛ an wele bila parce que an ka ye la peut-être waati ko yɛrɛ kama a y'a ka part de vérité di mais part de responsabilité fana o tun kan ka se ka dɔɔni fɔ parce que a yɛrɛ ko ko Burama en tant que a y'a ka chef d'état-major particulier a bɛ se ka lɛri 4 kɛ ka Burama ɲini a ɲɛ ti d'a kan parce que IBK yɛrɛ bɛ bɔ dugu la dɔrɔn o y'a donnen Burama yɛrɛ a y'a fɔ i sigiyɔrɔ in na a ko Burama yɛrɛ i b'a fɔ a ye sisan a b'a hunna minɛ lɛrɛ damadɔ kɔfɛ a bɛ tila k'a bɔ lɛrɛ damadɔ tile ko tɛ dɛ lɛrɛ damadɔ sanga damadɔ kɔfɛ a bɛ tila k'a bɔ an y'a ɲininka fana k'a fɔ aya i ko i ye jalaki ɲɛsin caman ma dɔ bɔra ka kuma maître Kasim Tapo ko i fana nana assemblée kɔnɔ k'i ye y'a fama la CFA wari a miliyari 11 k'o cira wara kulabaw ko Ukraine dɔ taara n'o ye a ko k'o jaabi fana bɛ gafe kɔnɔ a barika ala ye article a fɔ n k'a fɔ page 85 ko Ukrainien dɔrɔmɛ 1 ma bɔ ale yɔrɔ nka n kɔni b'a dɔn jalaki ɲɛsinnen don caman ma à part maître Kasim Tapo ani peut-être Mohamed Ali Batili o caman bɛ yen minnu ma bɔ ka kuma fɔlɔ nka don n'a nataw la an jigi b'a la k'u na se ka bɔ ka kuma n'an yɛrɛ sera k'u lasɔrɔ foroba baro la o de bɛ diya an ye kosɛbɛ e ko ne yɛrɛ bɛ sɔn maliden ka kuma ye bilen ne yɛrɛ ko ten ko olu bɛ niveau min na général avocat o n'olu ka kɔrɔfɔ taara fɔ ɲɔgɔn kɔ yala anw bɛ jumɛn minɛ en tant que malien n ko n'i ye maliden min n'a nɛma bi foyi t'i bolo maabaya t'o la maaniya t'o la kuma tiɲɛ de filɛ foyi t'i bolo n'i m'a kɛwale ye kana kala turu a la walahi nka n b'a dɔn a bɛ fama ka fɔ Tapo fana ma ko Tapo tipo o fana bɛ fama ka fɔ sabu ale fana ye dan sigi o ko la ni fɛɛrɛ dɔw ye jɛnatigɛ yɛlɛmabolo ka ca Allahu Akbar jɛnatigɛ yɛlɛmabolo de ka ca awɔ latigɛ don caman ye wa maliden y'a fama la min bɛ bɛn i ma waati min na i b'i yɛrɛ y'o minɛ récupération de quelqu'un Ala k'a nɔgɔya waatiw de bɛ sen na Ala k'a nɔgɔya an ka taa dɔrɔn n'an bɛ taa an bɛ se an Mali an ka taa fɛ Kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn indépendant ne bɛ n bolo mɔnɔ b'ale nɔfɛ halisa renforcement des capacités opérationnelles des forces de sécurité anw ka i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛcɛw ni wolomasiri tabaw o kuma ko nin kɔni ye kunnafoni duman ye Badiriba ni o bɛ tali kɛ Fale Kulubali la ale de ye kalimukala ta i k'a dɔn ko mobili n'o ye pick-up ye i k'a dɔn a den 222 o kumana ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ne ka di k'a dɔn k'a fɔ wolomasiri tabaw olu ma u sigida jɔda caman minnu n'olu bɛ yen Badiriba y'i kanto k'a fɔ groupement de sécurité n k'a fɔ groupement mobile de sécurité n'a bɛ GMS ko fɔ ko kunun ko o kuma ko nin k'a dɔn ni mobili ninnu dili k'a baaraw la ɲɛnamana yen nɔ o kuma ko nin kɛnɛ kan ko min bɛ tali kɛ maaba caman na olu tun bɛ yen a dɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ min ye furancɛ fanga yɛrɛ i k'a dɔn a dankan n'o ye vice président ye a bɛ an karamɔgɔ colonel Asimu Goyita ko fɔ o kumana k'ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye i k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ɲɛma an karamɔgɔ Mukutari Wane ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ministre colonel Modibo
Kone o fo ka se k'a dɔn k'a fɔ ministre min ɲɛsinnen don an ka i k'a dɔn kɛlɛkɛcɛw n'o ye défense ye ani ancien combattant o kumana ministre min fana ɲɛsinnen réconciliation nationale ani i k'a dɔn k'a fɔ min ni o ɲɛsinnen don transport ni infrastructure ma fo ka se administration territoriale ministre yɛrɛ ma ban sa hein le premier ministre, le vice-président, le ministre de la sécurité intérieure, Modibo Kone, le ministre de la défense et des anciens combattants, colonel Sadio Kamara, le ministre de la réconciliation nationale, colonel Ismaël Ouagé, ministre des infrastructures, Yorondaro Oye Magafili Dabouye, ministre de l'administration territoriale. Le ministre de l'Autorité. Ah bébé, Nami Megansera. Ameni mobili ba bɛɛ di non ninnu ti minɛ wallahi ninnu ti minɛ wallahi sabali ninnu ti minɛ ala ka lakile si d'a ma ninnu ti minɛ fɛnw minɛ na min ka girin ninnu ti minɛ wallahi fu don ninnu ti minɛ an b'a bɔ ka taa saraka de o ninnu ti minɛ an bɛ taa saraka di binganikɛlaw ni bambanciw ma ko an bɛ ka wolomasiri tabaw labɛn labɛn cogo wɛrɛ bɛ yen min tɛ nin ye sa ninnu ti minɛ an ka i sigi k'a filɛ an ka to ninnu ti minɛ na an bɛ kalo di ɲɔgɔn ma ni ninnu taara kɛnɛ kan kalo bɛ dafa yɔrɔ o yɔrɔ i bɛna si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ a f'i ye ko nin dɔ minɛna ka taa n'a ye falaki kɔrɔmɔrɔ ko mobili 200 ni 22 i k'a dɔn pick-up ko o kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ mobiliw ye minnu ni a nafolo bɔra an ka jamana wagandiba yɛrɛ kɔnɔ n'a bɛ budget national ko fɔ o kumana ko mobili ninnu ko kuma ko i k'a dɔn maa ɲɛmaa caman tun bɛ yen ko tilali kɔni kɛra kɛcogo la walasa minnu n'o bɛ tali kɛ gɛlɛya minnu bɛ cakɛda minnu na k'o gɛlɛyaw ni k'olu ta ka bɔ yen mobili 90 kɔrɔmɔrɔ k'o dira polisilakaw olu ma i k'a dɔn walasa olu ka se ka kumana an ka lakana k'o lasabati dugubaw kɔnɔna na mobili 40 kɔrɔmɔrɔ k'o dira garde nationale ma i k'a dɔn min bɛ tali kɛ mobili 30 o dira gendarmerie nationale o ma mobili 10 protection civile 50 i k'a dɔn k'o dira force spéciale ma o kumana ko min bɛ tali kɛ ministre min ni o ye sécurité ni protection civile n'o bɛ colonel Modibo ale ko fɔ kɔrɔmɔrɔ ko ale kɔni ye i k'a dɔn layidu ta o kumana vice président ɲɛna ani ka se min ye premier ministre ɲɛna a n'a tɔɲɔgɔn ministre olu tɔgɔ la k'a fɔ mobili minnu dilen filɛ nin ye kɔrɔmɔrɔ k'u bɛ bila i k'a dɔn k'a fɔ u taasiraw la wa u bɛ bila baara minnu na o ye laɲini minnu n'olu kɛlen don i k'a dɔn ka bɛn ni o baaraw ye Wadriba ka fɔ la ko n'i y'a ta k'a jateminɛ chef d'état major min bɛ i k'a dɔn garde nationale kunna n'a bɛ colonel Élisée Jean Daw ko fɔ o kuma ko ale fana ye kɔrɔfɔ ne ka o ta o kumana mobili minnu n'olu dilen filɛ nin ye o ko bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɔni bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka ninkura fiyɛ u ka baara kɛtaw olu la Wadriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ o k'u nana kumana kuma minnu n'o bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ka caman fara u ka magban o la n'o ye gɛlɛya minnu bɛ u la ka fura sɔrɔ o la min bɛ tali kɛ police nationale ma ɲɛma u k'a ma ko directeur général min bɛ police kunna n'o ye contrôleur général Sulemani Tarawele o kuma ko ale fana ye i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ ne ka o ta ka jira k'a fɔ moto n k'a fɔ bolimafɛn minnu dilen filɛ ani fɛɛrɛ minnu n'olu tigɛlen filɛ o ko ninnu kɔni bɛna kɛ sababu ye ka ninkura fiyɛ olu ka baara kɛtaw o la o kuma ko nin kɛnɛ kan ko maa caman kɔni tun bɛ yen u k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ nafamaw fana caman fɔra jigiya kumaw kɔni k'olu lasɔrɔ la kosɛbɛ o min bɛ tali kɛ gendarmerie nationale la ani protection civile olu bɛɛ lajɛlen tile o k'olu dira i k'a dɔn k'a fɔ Modibo Kɔnɛ ale fɛ o dira i k'a dɔn k'a fɔ gendarme ɲɛmaw olu ma directeur généraux minnu n'olu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ gendarmerie an k'a fɔ directeur généraux minnu bɛ yen n'o ye gendarmerie ni protection civile o kumana olu fo ka se i k'a dɔn k'a fɔ garde ka maa ɲɛmaw o min ye garde nationale ta ko o tilew dira i k'a dɔn k'a fɔ Mukutari Wani ale fa chef d'état major min bɛ garde i k'a dɔn o kunna o ko y'o tilew ni ka olu minɛ vice président n'o bɛ Asimi Goita ko fɔ kɔrɔmɔrɔ ko kuma directeur général min bɛ police nationale kunna o kuma ko ale kɔni ye tilew ni ka o di olu ma Wadriba ko nin kɔni kɛlen min filɛ nin ye o hakilila jiginna mobili 222 pick-up ani k'a dɔn k'a fɔ purificateur n'o ye ji n t'a dɔn jikala don wa bɛ jita mobili don o kumana o fila o kuma ko olu kɔni dira kunungo GMS kuru kɔnɔ maa ɲɛmaw caman tun bɛ kɛnɛ kan i k'a dɔn ko a nafolo bɔra an ka budget national kɔnɔ c'est très important u ka to Bamakɔ yan u ka to Bamakɔ yan a bɛ taa kɛlɛ kɛ ala k'a lakale si d'a ma n'Ala sɔnna nka ni nin mobili bɛɛ kun farala ɲɔgɔn kan ka pankuru damadɔ san o fana tun ka fisa wolomasiri tabaw ma kosɛbɛ mais est-ce que pankuru ko banna wele pankuru ko t'an na n y'a sugu dɔn pankuru joli b'e bolo n b'a dɔn ne fɛ ko dɔ bɛ yen sa o min do o tɛna kɛ jama tala ye ne ma da n'o ye kɛlɛkɛla ye dɛ o ye wolomasiri tabaw jamakulu tabaw de k'u ta ka taa yɔrɔw la avion de bombardement tɛ yen bombardement o ka kɛ yen nɔ Farabugu ka kalo 2 kɛ bolo la bombardement ka kɛ yen nɔ ale bi ambiskade bi ka kan ka wolomasiri tabaw la
bombardement ka kɛ hali bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna la maa tɛ se ka ɲɔgɔn ka fori bombardement ka kɛ hali bi camancɛ marabolo la maa tɛ se ka t'i sagona yɔrɔ la kuma kɔni t'a la o kuma bombardement bɛ mun nɔfɛ n tɛ Mopti gouverneur n'i ye ba tigɛ dɔrɔn kilo 3 i bɛ k'a yɛlɛma i bɛ commandant Mete ko k'i bɛ dɔrɔmɛ 10 bɔ dɔrɔn k'i bɔra Mali kɔnɔ 10 o y'i ka passeport ye ka bɔ Mali kɔnɔ ka don kulun kɔnɔ dɔrɔmɛ 10 dɔrɔn kulun b'i tigɛ dɔrɔn i bɔra Mali kɔnɔ Mete de ye nin fɔ an ye Ala ka koɲɛ nɔgɔya Ala ka nɔgɔya Ala kana niw ka nɔgɔya sira ye janjo masa an bɛ i k'a dɔn k'a fɔ informateur ta nin ye i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔ ye kan fila fɔla tɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mande nɛgɛ don kan kelen fɔ Ibrahima Ikasa Mayiga a kɛlen don ka ɲɛfɔli kɛ cɛbɔya kan cɛbɔya min n'o ŋunuŋunu fana bɛ senna bi n'o bɛ tali kɛ premier ministre kɔrɔ Bubu Sise ale ka cɛbɔya k'o bɛna kɛ URD ka cɛbɔ ye kalata nataw la ko nin ŋunuŋunu bɛɛ lajɛlen ye gansan ye ko ŋunuŋunu fu don ko ŋunuŋunu fu yɛrɛ de cayara URD lamini na sa fu falaki ko ŋunuŋunu lankolon de cayara URD kun kan o kuma Ibrahima Ikasa Mayiga a bɔra ka i k'a dɔn bu ni kolo bɔ ɲɔgɔn na k'a walawala an ye a ko ni ŋunuŋunu lankolon ninnu cayara sa k'a bɛ tile damadɔ bɔ i b'a ye k'a fɔ ko a kɔni maaw bɛ k'u sinsin a ko kan kosɛbɛ kabi dɔgɔkun laban tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn k'a fɔ kuma caman o bɛ munumunu na ko ale kɔni wajibiyalen don ale ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ka faamuyali kɛ ko min ye tɔndenw ye tɔn kanubaw ani k'a dɔn malidenw fo k'olu lafaamuya fɛn dɔ la nɔ tɛ i k'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn maaw hakili u n'o waasi ko jamana kɔnɔ ani i k'a dɔn jamanaden minnu bɛ kɔ kan ko ale bɛna bɛɛ lajɛlen de lafaamuya ko kuma min bɛ sen na k'a fɔ ko premier ministre kɔrɔ Bubu Sise k'o bɛna kɛ olu ka cɛbɔ ye kalata nata kura in na ko URD i k'a dɔn k'a fɔ ko o ka cɛbɔ k'o bɛna k'o ye wa ayiwa ko ale kɔni i k'a dɔn k'a fɔ k'ale b'a jira k'a fɔ ko nin ye ŋunuŋunu lankolon de ye ko min ye i k'a dɔn kunnafoniw ye ko nkalon don o jɛ k'o ka jɛya bɛɛ ma ko kunnafoni ye nkalon ye fɔlɔ k'o ka jɛya bɛɛ ma ayiwa ko sabu ko min ye waati ye ko o tɛ cɛbɔya nɔfɛ olu fɛ yen fɔlɔ olu dama don cɛbɔya kuma la fɔlɔ olu ma sigi o kuma kunna olu ma sigi o kɛnɛ kan o tuma tɛ sisan ye o don yɛrɛ ma se fɔlɔ wa o t'olu ka a t'u ka don kumakun yɛrɛ la o kumana ko ale ko fu don nkalon don k'a kɔrɔ dɔ de ye nin ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn fɛn min bɛ yen bi i b'a ye k'a fɔ ko a kɔni ko a bɛ tile fila bɔ ɲɔgɔnko bɔ olu bɛ baara la u ka bureau exécutif national i k'a dɔn o bɛ baara la dɔgɔkun laban tɛmɛnen u ye i k'a dɔn baara kologirin caman kɛ i k'a dɔn crèche la Badalabugu crèche u ye i k'a dɔn k'a fɔ baara kologirin caman kɛ u ka fɛɛrɛtɔn yɛrɛ ka balo a n'a ka ni kura min kan ka fiyɛ a la ani taabolo ni fɛɛrɛ min dabali min kan ka tigɛ u fɛ ka bila don n'a nataw olu kow ɲɛ ani koba minnu bɛ kɔfɛ ka na k'olu b'o baara de la fɔlɔ ko cɛbɔya kuma ma fɔ wa cɛbɔ ma sugandi dama don la o kuma tile tɛ o kuma tile ma bɔ fɔlɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn ayi i sinsin fɛn min kan a ko min ye i k'a dɔn labanna kunnafoni cɛri siraw ye kuma kunnafoni bɛ folofolo kan cogo min a bɛɛ tɛ tiɲɛ ye koyi wa i k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoni de bɛ ka folofolo ten ko a dɔ la ko a dɔw bɛ dankari i k'a dɔn maa la kunnafoni yɛrɛ bɛ maa min kun kan ou bien tɔ min ni kunnafoni b'o yɛrɛ de kun kan k'a dɔw bɛ dankari o la k'a sɔrɔ kunnafoni lankolonw don kalow don ko olu kɔni ye ŋaniya siri sa k'a fɔ ko fɛn min ye nin ko ye sa ayiwa ko u bɛ dan sigi a la kunnafoni ko kalo don ko n'a y'a sɔrɔ u bɛ k'o bɛnbɛn ni fɛɛrɛw latigɛ bɔlɔn burancɛ la olu kungo tɛ ɲɛnabɔ bɔlɔn burancɛ la wa u b'o nkalontigiya k'o jɛya bɛɛ ma k'a fɔ ko min ye nin ŋunuŋunu ye ko ŋunuŋunu lankolon don kunnafoni lankolon don ko min ye i k'a dɔn hakililakunu olu b'o kɛ URD ko parti kolo girin don parti min don a jɔsen ka girin a dili doncogo ka ɲi wa u bɛnnen don ko la bonya ni karama o de b'olu fɛ yen ani tilennenya ni kow ka jɛya ɲɔgɔn ma k'o de bɛ olu fɛ yen o kumana min ye o ko n'a bɛ kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o de la n'i ye dɔwɛrɛ ye o ko la o ye i k'a dɔn farakun ye n'o tɛ o t'a dɔ ye o kumana URD i k'a dɔn k'a fɔ k'u hakili latigɛlen don wa u b'a dɔn pɛrɛpɛrɛ k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn olu ka tɔndenw an'u kanubaw ani malidenw olu kan ka fɛn de kɛ ka ɲɛsin u ma min ni o ye tiɲɛ ye ani k'a dɔn tilennenya ye ayiwa ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ olu tɛ se k'u to o ko kɔnɔ ka kungilenna wɛrɛw ta kungilenna min ni o bɛna kɛ i k'a dɔn taabolo wɛrɛw ye ni réseaux sociaux b'o ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ olu yɛrɛ dama don la a y'i k'olu tɛna taa o sira ninnu fɛ
ayiwa ko min ye ka do réseaux sociaux ye u k'u jija o kumaw la ye nka URD min b'a kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ o dɔnnen do wa olu bɛ baara min na ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ u b'o fana dɔn o kuma min bɛ sen na ko Bubu bɛna kɛ URD ka cɛbɔ ye ko ŋunuŋunu gansan do wa a b'a jira maaw la k'a fɔ ko nkalon do k'a propagande a ma sira sɔrɔ fɔlɔ ayiwa min y'a kunnafoni yɛrɛ ye ko maa kana kala turu a kan Ibrahima Ikasa Mayiga a ko min ye i k'a dɔn ko nin ko masinaw bɛ yen nɔ k'u b'a dabɔ a kama ka bisibasa de don fɛrɛtɔn kɔnɔ ka fɛrɛtɔn denw kɔ don ɲɔgɔn ma ka cogo bɛɛ kɛ ka fɛrɛtɔn tan ka yɛrɛ kɛ k'a da wolo ka u yɛrɛ damaw u kana ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ kanubaw ni terisiraw bɛɛ lajɛlen ka ban ɲɔgɔn na ko nin y'o fɛɛrɛw de daminɛtɔ ye o bɛ kɛ fɛrɛtɔn min na o bɛ yen nɔ koyi min ye k'a dɔn ko jɔn de ka nafa bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na Ibrahima Ikasa Mayiga a ye ɲininkali to min sigi o kumana ko olu bɛ baara min na olu ka baara min bɛ yen bi fɔlɔ o ye ka maaw bɛn kelen ma k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ u k'u nɔngɔnkolo gɛlɛya baara nataw kama ayiwa min ye donna nataw ye politiki bunna kun kan ani k'a dɔn kalataw nataw minnu filɛ u ka se k'u jɔyɔrɔ fa Yusu yɛrɛ ɲuman na u jɔ se u ka ngolo fa o kumana min ye k'a dɔn o wulikajɔ ko o de bɛ olu bolo bi i k'a dɔn ko olu bɛ fɛn fɛn kɛ u bɛ fɛn fɛn bila sen kan o bɛɛ kun ye Maliko ye ka Mali yɛrɛ kuma bɔ janko Mali bɛ i k'a dɔn lajaba ni bɔnɛ min kɔnɔ a bɛ don min na i ko bi a jamana yɛrɛ kun bɛ taciyɛn min kan bi k'u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ de tigɛ ka Mali bɔ o kɔnɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn olu ka maa ɲɛmaakɔrɔ Ala ka hinɛ Allah Sumayila Sise k'olu b'o ka sira de kan u ma bɔ o ka i k'a dɔn k'olu ma bɔ o ka walan kɔnɔ fɔlɔ dɛ a bɛ tiɲɛ dɛ a bɛ lamaga dɛ a ŋuna n'u tɔgɔ ye o kumana Janjo Masa ko i k'a dɔn olu bɛ ka fɛɛrɛ min dabali min tigɛ bi Mali yɛrɛ ka bɔ ni bɔnɛ ni gɛlɛya kɔnɔ fɔlɔ wa olu ka i k'a dɔn maa ɲɛmaakɔrɔ Ala ka hinɛ Allah Sumayila Sise ko Ala k'a da yɔrɔ nɛɛma k'a fara ka jɔn kunna n'u ka badabada arijinɛ kɔnɔ sigi ko Ala k'o nɔgɔya ani banbaatɔw ye i k'a dɔn Ibrahima Ikasa Mayiga ko k'olu bɛ i k'a dɔn Sumayila ka taa sira de kan u b'o wala de kɔnɔ olu m'o bila wa u tɛna b'o kɔnɔ o kumana min ye Ibrahima Ikasa Mayiga ye secrétaire général do section min bɛ Burem ayiwa bureau exécutif national o maa fana do URD tɔgɔ la a ko bu ni kolo bɔlen nin ye ɲɔgɔn na f'u ka maaw bɔ fili de la ni y'a mɛn yɔrɔ ban yɔrɔ ye a banna pewu o kuma ŋunuŋunu ko kala kana tura ko kalo fili an ye nin bɔ informateur kɔnɔ o ka bidon bɔli don kɔrɔmɔrɔ Mali ko a fɔ politique ko a fɔ élection mana kɛ o kɛ a bɛ kɛ tan de wa Mali bɛ tan de wa élection fana tɛmɛnen kɔ o ya bɛ yen tun an ma deli ka bɛn jilatigɛ foyi la fɔlɔ foyi wa n'an bɛnna ko la i b'a ye ɲɛ bɛ sin ka sɔrɔ o la fana wa i b'a ye k'a fɔ politique tɔn baw baw i ye parti tɔnden ye a kan ka kɛ hakɛ dɔ b'i bolo parti kɔnɔ awɔ nka tilegandiri i bɛna ye o a ni tila bɛɛ bɛ ci ka yɛrɛ kɛ bɛ yen nɔ ani alliance n t'a si dɔn alliance su a si bɛɛ bɛ na kɛ nata ni miɲɛ kama a n'an ka jamanadenw joli susu k'an ɲi banbaw la hali ni jamanaden ta bɛ tiɲɛ anw ka jɔyɔrɔ sɔrɔ anw mago ka dilan a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamanadenw dun an tɛ taa sugu la u tɛ se k'anw dun k'an ban koyi u bɛ duntaw dun nka dunbaliw fana bɛ yen kɔnɔ bɛ den bɛ taa fɔ ten da den u ka tɛmɛ a dɔw la o tuma ayiwa Gafuru ye bateau ma a ka taa n'a ye sugu la a ye taa n'a ye sugu la an ka taa munumunu ye Café Niger, quand le goût et l'énergie font ta journée. An kɔni na k'a bila an da fɔ suntigɛ ka se an b'a filɛ sa Kangari dara ayi sun hali Kangari ma d'a ma b'i ka jango tile bilenbaden min tile fasa a sinin nɔ Mali ma sisan o ye kelen ye kɔlɔlɔ caman b'an kan funtɛni ka bon k'o taabolow ka ca ayiwa sun bɛ sen na o musaka ko ma sabati ayiwa baasi tɛ seli bɛ kɛ sini tile la an bɛ ka laylatul kadiri bɛɛ lɛ an kan ka fɛn min dun o don ma su la o ma ɲɛnabɔ nin bɛɛ degun bɛ Maliden kan a dɔ la dɛ a ko ka ca nin ko ka ca Ala k'a bɛɛ nɔgɔya a ko caya kojugu anw yɛrɛ dɔw bɛnkɛw tununna Jaginɛ tunna pewu hali communiqué t'a lasɔrɔ Jaginɛ kana kɛ dɛ Jaginɛ tunna dɛ Jaginɛ dun danbe ba anw danbe la o ma dɛ danaya bɔ n bɛnkɛ kan a dɛsɛra an kɔrɔ a barika Ala ye ni bɛ n den yɛrɛ nin fɔ o ye tiɲɛ fɔ dan de ye o tuma na an bɛ foli kɛ i k'a dɔn Café Niger ani maison de pain ka taa se i k'a dɔn commerce ma Elhaji Abdoulaye Mayiga ale n'a cakɛɲɔgɔn an b'u bɛɛ lajɛlen fo ani i k'a dɔn an jɛngɔnmaɲɔgɔnw n'an kɔkɔrɔmadonbaw an b'u bɛɛ lajɛlen
fo kacha janjo o kumana ani kunnafoni tita aya ani kunnafoni bita koromoro min bi tali kɛ kunnafoni gafe min ni an ka ma ko informateur i ka dɔ olu ka bi bɔ ye nin ye koromoro min bi tali kɛ informateur hakilila jigina bɔ ko 650 olu kumanen do an ka jamana gɛlɛyaba dɔ ka be o bi tali kɛ kuran kunkanko kibaruya o la ko ministre min ɲɛsinen do kuranko jiko ani dugujukɔrɔ nafolo kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli ma no o bɛ an karamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ Lamini Seydou ni k'a fɔ Seydou Lamini Tarawele ko fɔ ko a wulila ni k'i kunsi i k'a dɔn k'a fɔ Konowari jamana o kan k'a bisimilala Konowarikaw olu fɛ yen nɔ gɛlɛya min bɛ anw ka jamana ka kɛrɛnkɛrɛnna Bamakɔ Mali faaba n'o bi tali kɛ kuran ka di yɔrɔ dɔw la ka yɔrɔ dɔw to k'a dekun i k'a dɔn k'a kɛn bɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ i k'a dɔn maa caman na bi o kama ministre min ni o ye ministre des mines de l'énergie et de l'eau n'a bi k'a dɔn k'a fɔ Lamini Seydou ni ka o ko fɔ i k'a dɔn k'a ye bisimila minɛ Abidjan n'o bi i k'a dɔn Konowari faaba ni ka o ko fɔ o kumana ani o ministre min fana ɲɛsinen do kuranko ɲɛnabɔli ma a ko a ma ko Thomas Kamara o Thomas Kamara i k'a dɔn ani Lamini Tarawele u ka hakili falen falenw k'a bolila mun kan o ye gɛlɛya min b'anw ka jamana na bi kɔrɔmuru i k'a dɔn bɛnkan dɔ tun bɛ Mali ni Konowari cɛ i k'a dɔn ko gɛlɛya ye Konowari fana lasɔrɔ o de kɛra sababu ye o kumana k'anw ta ye ko i k'a dɔn bolofa bɛ a kan o kama min ye ministre ye n'o ye Lamini Seydou Tarawele a ka taama in kɔnɔna na a y'i sen nafa teliyala walasa fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ bɛ se ka tigɛ u bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na cogo min na Badiriba ko kuma ko n'i y'a ta k'a jateminɛ a ka taama in kɔnɔna na ko kuma ko nin maa ko fɔlen min filɛ o kuma k'a dɔn ko bɛɛ hakilila jiginna i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ kunkanko la kosɛbɛ bawo expert comptable do finance kunkanko kibaruya o la o kuma k'a y'a jira k'a fɔ yanni a ka taa a ye kunnafoniya ni kibaruya minnu ni ka olu labɛn k'o di o de ye k'a fɔ ŋɔniba de b'an ka jamana EDM o kumana o sen na o kumana k'a sabu tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye k'a dɔn k'a fɔ sabu ko bila sabu tɛ ko baarabaw kɛra ka kɔrɔ o kumana min bɛ tali kɛ majɛngɛ dɔw la olu bɛ tali kɛ minɛn dɔw olu kɔrɔli la o minɛn dɔw kɔrɔli kɔfɛ kɔrɔmuru ko min n'o bɛ tali kɛ kuran fana a bɛ ta i k'a dɔn da min na o kumana ko énergie bɛ fɛɛrɛ tigɛ walasa ka bɛn ni jamanadenw olu bɛ se ka facture sara lafiya kɔnɔ cogo min ka caman bɔ o la o kumana ko de y'a to ko facture ye i n'a fɔ u b'a di a savoir ko min ye kilowati ye o kuma 92 francs nka min n'o bɛ tali kɛ a bɛ ta min na u ye k'a dɔn k'a fɔ 130 francs ye jamana b'i jɔ ni i k'a dɔn k'a fɔ jɔfan dɔw ye nka ko gɛlɛyaba dɔ ye min ye un quart yɔrɔ o kɔni i k'a dɔn n'i ye a sigi naani o naani a kelen o kumana ko olu ye i k'a dɔn k'a fɔ facture ye minnu tɛ sara des impayés aggravés par le fait qu'un quart de l'énergie produite n'est tout simplement pas facturé. Donc on veut facturer anw de voilà. Donc quand éclairage public bɛ facturer anw de cakɛda baw énergie yɛrɛ baarakɛlaw olu yɛrɛ fana dɔw b'a ye u t'a sara nkalon ma ɲi dɛ o ye baara n'a tɔnɔ ye nka kan kɔnɔna la frigo mugan mɔgɔ kelen ka fanfan kɔrɔ direction régionale direction nationale n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na c'est à dire tout ce qui est lié public i b'a sɔrɔ o dɔw yɛrɛ frigo 70 bɛ maa kelen ka so ko o y'o ta ye ko maa t'o sara wa sigida bɛɛ b'i mago dilan dɔrɔmɛ t'i sara ko kuran ka so anw minnu n'a a tɛ ka anw labɔ i b'a sɔrɔ tile mana kɛ lɛrɛ 24 kuran bɛ lɛrɛ 8 wala lɛrɛ 6 ɲɔgɔn de kɛ anw bolo wa facture bɛ na a bɛ komi n'an ye lɛrɛ 40 o jeni o facture de bɛ na di anw ma n'u m'a lajɛ a na kɛ anw biɲɛkuratigiw fana ka woyɔ a bɛ kɛ woyɔ ye dɛ a bɛ kɛ woyɔ ye anw bolo dɛ o tuma ko ministre bɔra ka nin k'a dɔn k'a fɔ ni tiɲɛ ni k'o lase k'o langali o de faamuna ministre ka bɔ ka tiɲɛ fɔ k'i to ministeriya la a man ca dɛ n'u yɛrɛ y'a to yen kɔni a k'a kɛ sabu n'i ye tiɲɛ fɔ bi a fana kɛlen ka tiɲɛ fɔ o fana kɛ b'a damana woyɔ ye awɔ tiɲɛ bɛ laban a k'o to yen o woyɔ ka kɛ nka tiɲɛ de bɛ laban n'a y'a sɔrɔ a tun ye nkalon de tigɛ a k'an ka jɔrɔ ka kariya ka bɔ ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye o bɛɛ n'a ta o jamanadenw b'a ɲini k'o faamu f'olu ko k'u t'e to yen wa olu to yen ala b'o kiiri tigɛ n'o tɛ a ka dɔgɔn dɛ wa n'i y'a kɛ fana tuma dɔ la n'a ni fanga munafan ma bɛ u bɛ sin k'e bolo bɔ a la pewu u kana nin bolo bɔ fɔlɔ awɔ tiɲɛ fɔlɔ de ka d'an ye k'a kɔni taara i k'a dɔn k'a fɔ Konowari k'a fɔ bɛnkan tun b'a ni Konowari jamana cɛ i k'a dɔn k'a fɔ kilowatiri 100 mégawati 100 bonyanko mun ka kan ka se ka ci anw ma i k'a dɔn i n'a fɔ bɛnkanw na n'o ye i k'a dɔn contrat kɔnɔna ye nka ko gɛlɛya bɛ olu la i k'a dɔn
Konwarikaw fe o kama olu fana ye i ka dɔn k'a fɔ caman bɔ o la ministre ka wuli ka jɔ o kuma na k'a ye i ka dɔn partenaire caman k'o la kumaɲɔgɔnya a bɛ fɔ mondial ko fɔ i ka dɔn FMI n'o ye i ka dɔn fɔ mondial international u n'a ɲɔgɔnna caman olu fana y'a jira k'a fɔ kabi san 2019 ko gɛlɛyaba bɛ Mali EDM kɔnɔna na bawo a bɛ taa i ka dɔn sefa wari i ka dɔn miliyari 119 na minnu n'o bɛ i ka dɔn k'a fɔ juru ko fɔ nka ko ni juru ninnu caman bɛ yen k'a jubaju bɛɛ lajɛlen ye jamana yɛrɛ kunkanko kibaruya o ye jamana ka mara kɛcogo ni jamana ka i ka dɔn k'a fɔ baaraw olu kɛcogo o de y'a to ko ministre de l'énergie de l'eau et de l'électricité ne a bɛ n k'a fɔ ministre de l'énergie et de l'eau ani min ne ko bɛ i ka dɔn Lamine Seydou Tarawele ko fɔ k'a taali min wɛrɛ Konwarikaw fɛ yen k'a ye i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ teliya la ani ka i ka dɔn damakasi kɛ teliya la walasa gɛlɛya mun b'anw ka jamana na bi ni bɛɛ bɛ ka kulo ni a ye k'a jɛlen don bɛɛ lajɛlen sɔnni bɛ a ma gɛlɛya bɛ yen nka ko gɛlɛya ye i k'a dɔn k'a kɔnɔna na fura de bɛ ɲini a la i k'a dɔn k'a kariyara ko o wuli k'o jɔ ni ka o kɛ Fadiri a nana ko sɔrɔ sen na maa bɛ nin yɛrɛ gɛlɛya kuma dɔn bɛlɛ yan n'a sera ka min kɛ a b'a ka kɛta de kɛ n'o tɛ a mɛnna sen na dɛ tiɲɛ yɛrɛ la nkalon ma ɲi nka n'a bɛɛ kun y'a kɛ a ta in kɛ ko ye ka fɛɛrɛ de ɲini an bɛ se ka bɔ a la cogo min sabu ale ko funteni o funteni kurantigɛ ko mankan bi caya k'a fɔ k'an bɛ fɛɛrɛ ɲini funteni dɔrɔn kama k'ale kan t'o ma sa bada fɛɛrɛ solution durable a bɛ k'o de labɛn kɛ ayiwa baasi tɛ n'o labɛn bɛ ka kɛ an fana ka baara nɔgɔya a bolo o ye kankɔnɔmaw ye jamana ka foroba cakɛda minnu bɛ yen n'u tɛ kuran sara direction nationale u k'a dɔn k'a fɔ k'u ka kuran sara baliya k'a a kɔlɔlɔ n'a bɔnɛ bɛ ka jigin anw de kan a bɛ ka jigin anw miskinaw de kan dɛ se t'an ye dabali t'an ye muganganani fila tɛ ɲɔgɔn gosi a dɔw jufa kɔnɔ n'a fɔra ko e ka taa 6000 7000 sara kalo kelen sara la e dun ma hali mugan kuran jeni tuma dɔ la a b'i fana ɲɛkin ka kɛ énergie ka i ŋɛɲɛ ɲimi ka k'u kan k'a sɔrɔ u tɛ a bɛ mara kɛcogo yɛrɛ bolo kabi kununko ko kɛlenw don u nana i yɛrɛ o n'a ta bɛɛ la tuguni o jamana cakɛda baw yɔrɔ nin gafe tɛ mais gafe wɛrɛ y'a jira k'a fɔ assemblée kɔnɔna na 3 miliyari juru énergie ka 3 miliyari juru tun b'o la o n'a ɲɔgɔnna direction ba joli bɛ yen Kulubalikɛ in nana Dramane wa a tɔgɔ bɔra kɔnɔ Kulubalikɛ in nana ale Dramane tɔgɔ de don Dramane de don ale nana ka foro kɔnɔ jiri tigɛli daminɛ siw la o ma bɔ yen wa o cogo kelen de don wa n'o tɛ ninnu de kan ka koron u k'a sara anw miskinaw yɛrɛ man ka fɛn sara a bɛɛ n'Ala cɛ an bolo ni damadɔ ventilateur damadɔ ni du kɔnɔ hali frigo t'an tɔw fɛ yen fɛn n'o ye climatiseur a tɛ yen i bɛ siran ka hali humidificateur san ko kuran sɔngɔ kana na yɛlɛ wa hali n'i y'o san fana ni kuran sabatilen tɛ e b'o don batiri la wa ayi e dun ko di n ko ninnu bɛ ɲɔgɔn kɔ de nin ko kɔni lajɛ sa an k'a lajɛ minnu t'a sara nin ye disiba ninnu k'a kɛ Ala ye jamana yɛrɛ de ye juru tala ye jamana yɛrɛ de bɛ k'a ka énergie dafe o bɛ se ka faamu cogo di ni Burama ye san 7 kɛ k'olu n'a sɔrɔ a tiɲɛnen don olu ma se ka yɛlɛma foyi k'a la u ma ɲɛli foyi k'a la hali kelen ma se ka fɔ a la tiɲɛ kelen ministre min filɛ nin ye nin n'a sɔrɔ a tiɲɛnen don nka a bɔra ka tiɲɛ fɔ an ye a bɛ ka fɛɛrɛ ɲini fana o fana tiɲɛ fɔlen interconnexion min filɛ ni Côte d'Ivoire cɛ Amadu ka baara don wallahi a dabɔkun tun ye Maliden ka lafiya wa u b'a da la dɛ a poto bɛ ka seni hali sini a tɛ tɛ de nin kan ne ka n'a kɛ i y'a fɔ bala ko o fana fɔlen kɛ bɛ wɔyɔ ye kɔlɔlɔ bɛ kɔrɔwari fana da la kɔlɔlɔ b'u kan o de don Ala ka bɔ a ta ɲuman fɛ n'i y'a mɛn i b'i sigi ɲɔgɔn bonsi tasuma fa tasuma t'i yɛrɛ bonsi la kɔnɔwari b'a Dakar de bolo anw yɛrɛ fana b'an danbe de bolo n'o tɛ tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la énergie hakili la u fana ye bataki sɛbɛ Kɔrɔmuru k'a jira k'a fɔ vraiment nin min filɛ nin ye an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ olu fana tɛ i k'a dɔn Konwarikaw ye u tɛ Maliden wɛrɛw tɛ u n'an bɛɛ lajɛlen bɛ minɛ kelen kɔnɔ ni gɛlɛya bɛ an ka jɛ ka fura ɲini a la ɲɔgɔn fɛ olu y'an dɔ de ye an balima cɛmanw ni an balima musomanw de bɛ yen an sinjiw n'an jɛɲɔgɔnw de bɛ yen an dɔ de bɛ yen min b'an da la u yɛrɛw b'a dɔn wa u yɛrɛw fana b'a kɔnɔ i y'a faamu nka n'i y'a ye majɛngɛ minnu bɛ yen olu ka furakɛ olu maa minnu bɛ tiɲɛni kɛ olu ka sanctionner diɲɛ maa bɛɛ bɛ sɔn o ma ni Ala cɛ nka o kɔrɔ tɛ ko bɛɛ man ɲi ko hali MP kun datugura a waati maison de la presse a y'an ka kuran tigɛ ko juru yɛlɛla o kan Kulubali y'a tigɛ ka taa palais de la culture ta tigɛ ka Wasabulo ta tigɛ non mais Dramane in bɛ min a bɛ yan Ala k'a ko ɲɛ nɔgɔya a bɛ yan
malide koni janyo masa Nouvelle Horizon ta Nouvelle Horizon ikado mauka nyimi ani ikado furugu me mayala ako ko ubese na koi ikado Ibrahima Kone ale ni fasiri Nouvelle Horizon kono bi ko anga franje fanga ku korone do ningu ko seme denena ka sabu ke la nyini bambale munumbe ni lafasali tongembe ko ta ko ke ku koro aku sebe koro korone do bi de ko kabinu nungo ni gasigili fanga ikado anyema yala jamana nyema koro bine ko o ka fanga shurule ko no Ibrahima Bakar Keita o dafrile ni go dawalo franje fanga nani sigi o franje fanga nani sigi wati miuno na soro gele ya chama be koi ina fo burama yesa wolo lage o dalam ne kala ko ulu na so atiene do au masega nyali ka ya to noni ka to la no ka to li ka dama ka ta du yere au mo fembo la vai do faraka ka binti garam corona ma ke burana fana ngi ni ma be priorité ko sécurité di fa ni ngali manake sécurité na fora ko ateni jadi jamana yere ta ibi yere ni nga ka fo u be jamana yere la bara tugumi il faut voir logements sociaux dronta koromurgo ka ta sojo afra ko 4 milliards dron di ka so labe yani sa elama che o 4 milliards wari be ladu ka kila ka a nafolo no boli damne o masoro olu so bi tie ka ta et la dégradation ne fait que continuer o kele so re kanga dimunu mama dulu mama ay re ka angana akana ka ba 12 saguna mo masa mais kanga di au moins ça sarali ka damne pour que jamana kan boda soro abi continuer ka tie fo ka djeba na masara do re bi jo fɛn mana fɔ ko priorité sécurité sécurité ki sekili o sécurité yɛrɛ y'i to ya fala o y'i to teza wata ni ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo negela fo farabu ani kita sécurité nana fɔ ye a filɛ ni nara i kɔrɔ ya non mais sécurité filɛ ni i kɔrɔ e banamba ya non mais sécurité filɛ insécurité filɛ minnu na Bamakɔ da fɛ k'olu ka baara bɛna sécurité ma ministre fɔ wasaden min yɛrɛ ɲɛsinnen kun do ko ɲama o bɛ t'i ta kɛ dɔn ye walibato kɔnɔ n'an ka nafolo mugu ye ani i k'a dɔn mugu bɛ yɛlɛma la ale ɲɛ kɔrɔ an ka kɛlɛcɛw bɛ ka bi tuma na ale bɛ danser dɔn na diɲɛ ɲɛfɛ ko commission défense ala ka bɛɛ sara ni ŋaniya ye ala ka bɛɛ sara ni ŋaniya ye fɛn fɛn y'a kɛ k'a to an kɔnɔ yarabi a kɛla ala ɲɛna n'o tɛ mɔnɛ bɛ ɲini ka maliden fa wa ka tila k'o sɛbɛn ta k'o datugu i ko jakumabo hali dati ka don o la ko avion kulu ye au sol mais n'o fana nana loi d'attente b'o yɛlɛma o loi d'attente sigi kun t'o ye a sigir'o de kama nka a ma se ka arasa ninnu labila nka loi tɛ foyi ma y'aw kun foyi t'aw kɔ voilà o de ye arasa ninnu bila loi d'attente ma se Mali ka di an ka taa a sigi kun ye maa tɔw ko yɛrɛ sen t'a la o kumana ko ŋunuŋunu k'a barika bonyanen don ninnu kɔ sɛmɛ bɛ dɛnɛn na bi k'a sabu kɛ mun ye i b'a ye k'a fɔ ko baarabila banbali o kun b'u kan ani k'a dɔn baarabila o ɲɛbila sɛbɛn olu caman kun bɛ gouvernement kan ko fɛn min ye nin ko ye k'a bɛna kɛ i k'a dɔn gɛlɛyabaden ye ka ɲɛsin an ka furancɛ fanga u ka kow taabolo ma an'u ka baara bolodaliw ma koyi Ibrahima Kone ka fɔ la a ko k'i b'a ye k'a fɔ ko ŋunuŋunu barika bonyana maaw kɛn bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi an k'a dɔn Mali a fan bɛɛ lajɛlen fɛ bi furancɛ fanga kɔni k'a ta kɛn bɛ maasikɛti ye o kumana k'olu i k'a dɔn ko min ye i k'a dɔn wulikajɔw ye o caman bɛ ka kɛ ka taa baarabila o ɲɛbila sɛbɛnw da ninnu ka tabaliw kan ayiwa fɛn min ye sɛnika jɛkuluw ye kalankaramɔgɔw tɔgɔ la transportɛrw n'o ye taa ka segi julaw ye ani k'a dɔn burudilannaw boulangew fo ka taa se kɛnɛya tigilamɔgɔw ka sɛnikaw ma nin bɛɛ lajɛlen ye murutili fari da wa murutili i k'a dɔn k'a fɔ a sini tile wɛrɛ bɔlen don u bolo tuguni koyi an ka sɛnika lafasali tɔnba i k'a dɔn Mali yɛrɛ a lafasali tɔnba ni tɔw bolofara ye tɔ ninnu ye INTM fɔlɔ ale de y'a yɛrɛ wolo ye o kumana janjo masa i b'a ye k'a fɔ ko olu fana talen filɛ nin ye préavis de grève wɛrɛ datuguni gouvernement ka tabali ka sabu i k'a dɔn ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye u bɛnna fɔlen min na u ma bɔ a sira fɛ furancɛ fanga i k'a dɔn k'u bagabagalen don bi dɛ ala ni INTM olu ka nin wulikajɔ ko a kun ye jumɛn ye ko bolonɔ bilala sɛbɛn min na bɛn kɛra min kan ko foyi ma bɔ a sira fɛ o kumana k'u ye olu malasa i k'a dɔn Burama fana y'a si kɛ nin de la layiduw bɛ taa a tɛ timɛ a mana fɔ ko fɛn fɛn ka kɛ k'o se tɛ jamana ye ko musaka tɛ yen nka n'a ta bɛ o t'olu bali kɔtɛba ɲaga la a t'olu bali yɛrɛ jabɔ la a t'olu bali diɲɛ jabɔ fana na wa an b'o dakun kelen de la yɛlɛma kisɛ kelen ma kɛ o kumana yɛlɛma kisɛ kelen n'o kelen don i bɛ nɔya la o a bɛ dogo wa mɛndiya bɛ dogo farikolo la wa procès verbal min ni bɛn kɛra procès verbal foyi ma kɛ depuis INTM n'u bɛnna fɔ bi wa ko INTM ka wulili kun de ye o ye tuguni min kɛra i k'a dɔn ko procès verbal min kɛra ni u bɛnn'o la ka o ko bila sen kan février kalo tile 2021 san gouvernement ale ni INTM ni ɲɔgɔn cɛ k'a ma bɔ a sira fɛ o foyi ma kɛ foyi ye o kumana k'o la sa
i b'a ye k'a fɔ ko min bɛ i k'a dɔn burutigiw ko fɔ boulanger i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ni gouvernement fana bɛnna waati dɔw la yanni i k'a dɔn sunkalo in ka se ko o kɛra sunkalo daminɛninw na k'u ye bɛnkan kɛ k'o bila i k'a dɔn ko baaraw bɛ se ka kɛ n'o ye cogo min na buru ka to sɔngɔla min bɛ bɛn maaw jufa d'a ma i k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni bɛ sen na ayiwa min ye i k'a dɔn ka o fana tɛmɛnen kɔ marisikalo o labanw na gouvernement ayiwa ko u ye ko dɔ labɛn ayiwa ko min ye ko convention sociale ayiwa ko u ye i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ baarakɛbaw minnu ye i k'a dɔn cakɛlaw ye u y'o caman fara ɲɔgɔn kan minnu ni i k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ maamago a tɛ taa olu kɔ ka sɔrɔ ka syndicat jɛkuluw fana fara ɲɔgɔn kan a ka ja syndicat minnu n'olu kana bilalen don fo ka taa se i k'a dɔn syndicat jɛkulu wɛrɛ ma n'o ye kalankaramɔgɔw ye minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn na i k'a dɔn octobre kalo tile 15 2016 san ayiwa i k'a dɔn ko confédération syndicale des travailleurs n'o ye CSTM ye ani centrale démocratique des travailleurs CDTM fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn INTM ma k'u ni gouvernement bɛnna fɛn fɛn na ayiwa janjo masa k'a ma bɔ a sira fɛ k'olu ma dɔwɛrɛ ɲini ko ka kow latilen k'u bɛn kelen ma wa kow bɛn ɲɔgɔn ma n'o y'i k'a dɔn sarako o nasira ye ko grille salariale ayiwa ko min ye i k'a dɔn o laɲini min n'o kɛlen don ayiwa ko bagabaga fana talen don ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ o ko de kelen in ma sabu a ma bɔ a sira fɛ ayiwa min ye sariya bolofara min bɛ ko article 39 n'o bɛ kalankaramɔgɔw ka taabolo ko fɔ o kumana ko o yɛrɛ ko in bɛ cogo jumɛn na ko munna ko nimisi wasa ma se ka sɔrɔ o ko la u ni INTM ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ɲininkali tomi article 39 min ko fɔra k'a bɛ i k'a dɔn la loi i k'a dɔn 007 a b'o de ko fɔ janvier kalo tile 16 2018 san min bɛ tali kɛ ko a bɛ ɲɛfɔli min kɛ o de ye k'a fɔ ko n'i k'a dɔn sɔrɔ ani sɔrɔmolo sɔrɔ ni dongolo ni tɔrɔmɔɲɔ n'o bɛ fara i k'a dɔn sara tabaw olu ka taabolow kan ayiwa ko bɛɛ lajɛlen de dama ka kan a la wa k'o bɛ cogo min kalankaramɔgɔw fana dama ka kan o la ten i k'a dɔn sanna kalanso ka taa se cɛmancɛ kalanso ma baaradege kalanso a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ko nin bɛɛ lajɛlen dama ka kan o la ten ko n'i ye i k'a dɔn sariya in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko a bɛna kɛ ko gɛlɛnba ye gouvernement ka se ka nin ko don ba la laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati u fɛ ayiwa ko min ye i k'a dɔn an ka lafasali tɔnba de ye sa n'o ye INTM ye ayiwa olu kɔni ka fan fɛ u ye bagabaga kɛ k'u b'a fɛ ka barabila yɛrɛ de kɛ barabilafoli kɔni tɔnbilafoli yɛrɛ de barakala b'u bolo sisan nɔ INTM dun secteur sensible bɛɛ b'a kɔnɔ Alahu akibaru financier b'a kɔnɔ baasi tɛ o de fɔra yan a secteur sensible bɛɛ b'a kɔnɔ ayiwa k'u ka bagabaga in i k'a dɔn k'a fɔ k'a dun bɛna bila ba la dɛ ayiwa lafasali tɔn in k'u ka bagabaga ko a bɛ i k'a dɔn ɲɛsin bɛɛ ma fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ bolofara bɛɛ i y'a fɔ cogo min o bɛɛ dɔ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ayiwa ko min ye i k'a dɔn bagabaga fana o bolo don kalankaramɔgɔw fana yɔrɔ ko sɛbɛn min kuma bɛ ka fɔ ta ko n'o donna ba la k'olu fana na wuli ka jɔ kɛ sɛgili sabasiri tɛ wa o kumana ko min ye k'a dɔn nin ko ye sa ko sira gbɛlɛnba ko a bɛ an ka i k'a dɔn furanjɛ fanga maaw bolo k'an ka taama sira min kan ko yaasa ka gɛlɛya k'o ban nin ko in na kalanko nasira la ani i k'a dɔn syndicat jɛkuluw ka wuli ka jɔ n'u ka baarabilaw olu ka wuli ka bɔ yen k'o ban pewu k'an b'o ta ka segin na a ma ɲɛ sɔrɔ ko ye wa hali bi ko ŋunuŋunu ko o bɛ i k'a dɔn jamanadenw olu kan kɔnɔ wa caman kɛ bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi wa k'u jɔlen don jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la don n'a nataw la baarabila sɛbɛn min bɛ yen nɔ ni ɲɛ ma sɔrɔ o la i k'a dɔn k'u na o baarabila boloda wa ko in kɛ n bɛ ŋɔni ye gouvernement senkɔrɔ n'a m'i senkɔrɔ ta na kɛra a la koyi awɔ ŋɔni filɛ dɛ a bɛ gouvernement senkɔrɔ ayiwa ko a kɔlɔlɔ fana ye jumɛn ye ko baarabila ninnu tɛ taa i k'a dɔn gɛlɛya kɔ k'a minnu kɛra ka tɛmɛ an bɛɛ lajɛlen y'o ye o wolola min na yan wa ko baarabila banbali in yɛrɛ ko ko a tɛna na fiɲɛ yɛrɛ bila ala an ka kalata waati bolodalenw na wa ko ko ma se ka ɲɛnabɔ yan n'o cɛ ayiwa ko kalata ko yɛrɛ tɛna ɲɛ sɔrɔ dɛ administration bɛɛ bɛ datugu ayiwa ko bɛ sɔn ka bila bɔnɛ kɔnɔ dɛ gɛlɛya bɛ sɔn k'o sɔrɔ dɛ o fana k'i bɔ yen ayiwa ko an ye kɔlɔsili min kɛ ko gɛrɛfu fɔlɔ minnu tɛmɛna n'o ye baara ɲɔngiri fɔlɔw ye centrale syndicale fɛ n'o ye INTM ye ayiwa ko a kɛra k'a dɔn ko cakɛda caman b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ i ko i bɔra k'a fɔ cogo min o cakɛda fɛn fɛn b'a kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen tugura ninnu ka laɲini kɔ k'a kɛ i n'a fɔ u y'a laɲini cogo min k'a ye mulukuli min lase jamana ma a ye mulukuli min lase jamana sɔrɔ ma k'o ma dogo maa si la ayiwa ko min ye i k'a dɔn syndicat jɛkulu in kɔnɔna ye jamana cakɛla fanba bɛɛ bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o fana k'i bɔ yen ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ ani nafolo ko o koɲɛɲɛnabɔ cakɛdaw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ INTM kɔnɔ o kumana ko n'a fɔra ko k'o koro gɛrɛntɛ i k'a dɔn a na kɛ dɔ ka ɲɛkumu kan min ye INTM ye ayiwa k'u dun tigɛlen don a kan k'a fɔ ko n'u ka i k'a dɔn taabolow ma sabati ayiwa k'u na baara bila boloda ayiwa k'o na kɛ fiɲɛ ye i k'a dɔn laɲini min bɛ n'o ye baara boloda cogo ye ka ɲɛsin kalata ani bayɛlɛma cogoya wɛrɛw ma gouvernement min n'o ye furanjɛ fanga ye a bɛ k'o min boloda k'a bɛ
kɛ gɛlɛyabaden ye ka ɲɛsin o ma ni a ma kɛ sababu ye k'o yɛrɛ tiɲɛ kɔni ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ kan sa an bɛ taa fɛn min sɔrɔ yen o de ye k'a fɔ ko ka jamana den baarakɛla bɛɛ lajɛlen a kɔni ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ k'olu bɛ sen na ayiwa u k'a ɲini sa u ni bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn faamu u ka bɛn kelen kan ka wuli ni kelen ye k'o de ka fisa u ma n'o tɛ nin bɛ gɛlɛya don u ka baara caman taabolo la Ibrahima Kone a ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bidon boli don janjo ma sa Kɔrɔmɔrɔ an bɛ Nouvelle Horizon maa bɛɛ lajɛlen fo an bɔra k'a fɔ ko ministre de l'énergie de l'eau an y'an choix ni sigi cɛ min kan n'o ye mon père Dramane Coulibaly ye Kɔrɔmɔrɔ o kuma ko ale de SOMAGEP maa ɲɛmaa ye bi jiko a barika la ji dun fana bɛ ka tigɛ maaw la ji fana bɛ ka tigɛ Dara ni Tarawele u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka malidenw ka bana in basi o de ye SOMAGEP maa ɲɛmaa ye bi i n'a fɔ min ye DJ Herman a y'a fɔ cogo min na waati kurunna lajɛbaa ni lamɛnbaaw u ka fo kosɛbɛ an ye bataku caman lasɔrɔ Kɔrɔmɔrɔ minnu bɛ k'an lajɛ i k'a dɔn DJ Herman k'a b'i fo kosɛbɛ ko i k'a dɔn k'a fɔ foli di Renouveau lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma Boubacar Tamboura transitaire de Bamakɔ ani k'a dɔn k'a se min ye Kureshi Kulubali géomètre topographe de Segu o kumana k'a bɛ foli belebele di bɛɛ lajɛlen ma o kuma an bɛ bɛlɛkɔkaw fana fo Boubacar ale tɔgɔ la min ye Musa Sankare ale fana bɛ k'an lajɛ nin sanga in na ten coyi i k'a dɔn k'a fɔ Cheikh Haruna Sankare o ka denbaya la Banankabugu bɔlen an bɛ Zavia maaw bɛɛ lajɛlen fo Cheikh Haruna Sankare a n'a ka i k'a dɔn k'a fɔ kalandenw k'u bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ sanfɛ Musa Sankare ale tɔgɔ la lajɛbaa ka ca Kɔrɔmɔrɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ Kati Yugudu Danba bɛ an b'a fɔ Alu Kamara ni Seiba Kamara ni Cheikh Maro an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Bamakɔ AC 2000 la